abe hadisa in kono ko bange baga musomo salafu ka muso utunye mugoye ubu janto udew maralila deni ke baga ngana doni ke baga ngana be niya kolosi muso de ya belamu salafu la imam na bukhari al-yatime de do aba muso de ya lamu ahmad bin hanbali afa fatura al-yatime de do aba muso de ya lamu ahmad bin hanbali su kununa la sisa ahmad bin hanbali ba ahmad fitini aba wulide kala kanyigena na ya kanyiga dayinke ka senaya abe saliji tala na ye saliji tala ba ka finu dola ka jalamu siri akunna abe bona na beta fajrila ba suturala na beta fajrila abeta ahmad chewbe yoromi abe ahmad bila kata doye ni ahmad bin hanbali sallira chewu nofe abe go misiri kono kata meron ni ahmad bora ba mina na tege ubeta akaso kono aya Allah mun ni chogodela kalamba nana hali sunna wal jamaa kan nyema chamambe muso de yulamu muso te la gosio muso la gosilento ujo yoro chaman de be nindina kono ujo yoro chaman de nindina kono nabi nyumo bora ulu de la ulama bora ulu de la mufti bora ulu de la qadi bora ulu de la ulu yemo lankulo ya fellankulo tede ni ukare ujija de ala yu bila parasit minado kato parasit la ko kadina nyanyini ko ki kadinaka eya e fana muso yenni karamo sugu wolo kanum den sugu wolo fana bata muso te jiye muso te de muso munum be tama bedde kono la ima ya hari anka ba muso koron nunu wulu dew ani sisa dew ewa muso nunu dew yekelenya ukaja amba korlen nunu amma muso nunu amba muso nunu wulu ye dem munum wolo ko mara ani sisa dem munum be wolo ko mara yekelenya tekelenya min muso nyana de ka ke dina mai ka jogo kanyi ka dina kanyi de donc ibe dem munun wolo ala be baraka dola umar ibn abdul aziz ma to fawiya umar ibn abdul aziz uba fo ni mimma al khalifatu al khamis ko atilela uba fo ni de ma ko khalifa duruna ka konte ka furaci dinga khalifa nani ka tilenya kama fo ba fo tare wala ko aka wakati la tanka tilelen tundo hari ko wulini tunte ewa bamina tanka tilela a wakati la dugukolo nye ka tonyali be dugukolo ka pew har ko few te nyugon tonyo umar ibn al-aziz nko abba dondola ka umaru to khalifa yala da be yala ka madina ka jate minake parce que ulu kam marafe tenyi ko be abede jate mina umaru ba ke katama dudo kofelala kogo de be dula bin kono na muso korobado ade muso be ulu be nono de biri kata fere donc ube balo odela tuma ya de muso o yen nono biri awa muso koroba imba ke kafo de muso ye ulu be so kono na umaru be kogo kofe wotado umaru be umaru tulobu kanna muso koroba ko de muso ma ako jido fara nono inka kacaya ikata fere de muso ko umaru ko an kanu kade akwan kana jinya gambi nono la ka fere mo la de muso koroba ko umaru nyatan na ya koy de muso ko umaru nyatan ya umaru tigi ala nyatan na umaru yenni fe ayenni me koko kofe abolito tara ka sokono aya de fara nyogon ka ako jombe furu fe sisa furu be jonna sisa nimma fila denke do be ko bilalo o ko ne ba fe kafuru umaru tara muso korba infe atara de muso nyini ayenni kuma me de muso minare atara nyini a denke ka furu ka dama umaru ibn abdulaziz bora odela o muso umar ibn al-aziz bora odela donc muso ka ke demba nyumawiye o ka dew lamu yere ka ke jogo nyuman tigi o ka ke dina tiguye o ka dew lamu dina ni jogo nyumaka tauhidi sunna ala fahmi salaf salih an ko ni yeduruna de